Kunungo karido Afrikalo kilimwan nani samba fulani bantla ayira ka fo ko anga kan damalon kon be moti ani sebo woni nyoko chelala cheni luna umo kuna kosobe dirba mo ba communique fe ko sebare bafo aleni nyono konna la am bawla jana ka fo ko be plofini chama jimuka konna la ani eloshi chame nyoko mulu abena am masala ko kan ibismillah ngata ni je ka kula se ample ko abla jana ma ina fanya fa chogo mina dirpa mo ye communiquer la bo ka kuma attaquer woni ka information soro na fo be asoro chogo mina ay bisa ka la se ni ka ye akuka wala gata ina ko ya fa chogo mina dirpa ni o ye anga guru masilen ta ko ka kuna ko ni disra do donc e ayara ka fa ko kunu woni abikalo klimo ani ani agela doni femme ye bafo nyolo sebare ni kan noma iba ga ko femi attaque simultanée o de ka balika bamagatia woni ke ka attaque ke a yoro tiro kili ga iba ga ko abebe ke ka be ke sana kili mano be kili donc abebe ke ka be o ma iba ga ko fajiri wati nuna parce que ami sungolo la déjà sungolo la mo be sori ka buri kosobe femi ambala ka be ro buri ka suguri mino na be ka suguri dunu na be sunu no fa chama wuli benda ka la don sabati ko konna la iba ka ko sebare o wati de la mujubu peranga balla ka me donc o kelen ko be ka don ke iba ka ko ma parti ka to to ran no na o même moment ba ko be tindo nyon fa be tindo donc attaque simultanée ko a ko ni ko no ale ça parce que yanga bu masile ta ko ulu jo la ni kan saba ibe ko na la ulu jo la parce que ama diwa ko ba ma cha wale ke ba undana kana anga kanu ataki ka mina ka ke usabo ka kla ka simite ka ta tu monema unduru ka cheni ngono kona woni ko lo chama bina u fana ka kotila ibe ka ko an woni ka niveau la difa ya ko to bina ma woro o de bonda andina o ma woro o resora poste de police boni mo ya mo ko poste de police abi mo chama ke ko police do mais poste de police ye do ina fo ni ibe do kanda fe yoro mo be no par exemple ni contrôle be ke no akra sebe me la jaw bolfembe la jaw en tout cas o ye korosi bagaw ye donc ka ila ka fo ko o bigini sen fe iba ka fo ko anga mo woro ni tula bina fo mo tu mo na pere na mo mo be no ni so bina ma se ka tan so ka bolu ni tulu la me do donc ala ka helo la fo kana ake mamu bana ala ka no ala se u bela jene kana ma iba ka fo ko ba fo tala ko ni mo kele o bana kana se nyota ma mo fla bana do iba ka fo globalement kan sa wa ataki la ni sera ka bo sebare tal la olu fana sɔrɔla so bi de fana senfɛ tɛ k'a fɔ ko mugujugu sɔrɔ walima ko baliw sɔrɔ o tɛ nka so de binna o de kɛra olu ni tayacogo ye bon banbagatigiw ka côté la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye maa 14 ɲɔgɔn ye o fana bɔnɛla a nin na ka marifafɛn dɔw minɛra ka tila ka telefɔni dɔw fana lasɔrɔ u bolo fana donc i b'a ye k'a fɔ ko an ka gouvernement sigilen tabagaw u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ ni attaque simultané et complexe fana kɔnɔna o kun kɔnɔna na o kɔnɔna la Elbechita an bolo ay faɲali caman sɔrɔ i ka explication in na nka komi y'a fɔ cogo min ne ka kuma daminɛ la attaque simultanée de tun don a tɛ tɛmɛ la k'a fɔ fana ko attaque min kɔni kɛra dans les environs les 5 heures du matin o dun b'a ye k'a fɔ maa caman ma ɲɛma ma tigɛ kosɛbɛ ten e yɛrɛ bolo ni attaque in kɛra kunnafoni tanya jɔyɔrɔ fana b'a la wa y'a fɔ cogo min na d'abord attaque air ninnu a kɛ waati ninnu parce que pour que ka se k'o faamuya an bɛ taa fo kɔfɛ dɔɔni halisa depuis waati min na an bɛ 2011 ni gɛlɛya ninnu bɛ daminɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ ko kanw tun bɛ attaquer ni air ninnu de la quoi k'a ta yɔrɔ généralement 4 heures du matin ninnu kana bila 5 heures ninnu 6 heures ninnu na i b'a ye a bɛ attaquer o kɔnɔna la o waati b'a sɔrɔ yɔrɔw sumalen don hali n'a y'a sɔrɔ n'i bɛ kɔlɔsili la i ka vigilance tɛ kosɛbɛ mais o ye u ka mode opérateur ka kɔrɔ o tɛ bila ko yɛrɛ mais kunnafoni di tanya o nɔ fana bɛ se ka ye a la quelque part parce que an bɛ mɔgɔ caman ye k'a fɔ ko soutien an ka armée dɛmɛ armée dɛmɛli tɛ se ka dan dɔrɔn ka mɔgɔ labɔ ka taa boulevard la ka taa tɛgɛrɛ fɔ ko on soutient l'armée armée dɛmɛli dan tɛ dɔrɔn ka to tuma bɛɛ i bɛ vidéo kɛ k'a fɔ ko an b'an ka armée dɛmɛ non armée dɛmɛli yɛrɛ c'est le plus important c'est l'information lakana yɛrɛ tɛ taa kunnafoni kɔ parce que il y a même nous don fo kana na se kan yɔrɔ la parce que ne yɛrɛ bɔra Sevare a ma mɛn ne yɛrɛ kun logé bɛ yɔrɔ min na o ɲɛsinnen don kan yɛrɛ ma donc sira baara de fana bɛ senna nin waati na kan donda la donc n taara ne jateminɛw caman kɛ a la parce que n'i ye kunnafonidila ye i ye i n'a fɔ enquêteur de n'i taara yɔrɔ la ka kɛ lakanabaliya ye i bɛ munumunu salon ni fɛn kɛ i bɛ jateminɛ ni fɛnw caman kɛ donc sira baara bɛ kan
da la déjà o bɛ kan yɛrɛ fragiliser dɔɔni parce que sira baara bɛ senna mobili kunna mobili b'u ka taa ka segin kɛ u bɛ jɔ i t'a dɔn mobili fɔsɔn minnu don mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ u jɔkun ye jumɛn ye a ka gɛlɛn ka se ka o bɛɛ ɲɛɲini ka o bɛɛ ɲɛdɔn kosɛbɛ mais n bɛ segin ka na kunnafoni yɔrɔ la k'a fɔ ko o jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya ka ɲi attaquer la nɔgɔya la tantɔ o bɛ sɔrɔ population de kan ka o yɔrɔ o rôle jouer kosɛbɛ parce que fini mana ye mɔgɔ fɛn kana teri mana ye mɔgɔ fɛn kana kojugukɛla bɛ i méfier o la mais kojugukɛla bɛ munumunu salo kɛ population de cɛ la u bɛ bɔ dugu ni dugu ka na population de cɛ la minɔgɔ minnu minɛ u bɛ jɔ u bɛ sanni kɛ population de kun kɔngɔ minnu minɛ u bɛ jɔ u bɛ sanni kɛ population de kun hali ni nɛgɛnataga y'u minɛ ka sɔrɔ u bɛ dugu kɔnɔna la u bɛ dɛmɛ ɲini population de kɛrɛfɛ walasa ka se ka don nɛgɛ na ka taa u mago bila donc o population de fana kan ka o jɔyɔrɔ fana fa ka se ka kunnafoni layɛlɛn joona joona ka se an ka finitigilakaw ma i b'a ye k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi armée yɛrɛ dɛmɛli walasa ka terrorisme kɛlɛ numéro yɛrɛ vert yɛrɛ bɔlen don o kɔrɔ i bɛ weleli kɛ fufalaki musaka t'a la n'o ye 80 00 11 20 80 00 11 20 bisegin fu 11 20 i b'o wele fufalaki keleli b'i kun o keleli t'i kun o bɛ weleli kɛ i mana bama i mana waleya fɛn fɛn jateminɛ k'a fɔ ko siganamɔgɔ don walima siganako don i b'i ka nɛgɛjuru bama bɛɛ ni portable bɛ ka yala bi i b'i ka nɛgɛjuru bama i bɛ weleli kɛ i ɲɛ bɛ min na i b'a ɲɛfɔ u ɲɛna disposition min kan ka ta par rapport à ça o bɛ ta o ko la walasa an bɛ se ka nin n'a ɲɔgɔnna attaques kunbɛn cogo min na parce que n y'a fɔ n bɛ segin a kan n tɛ segin a fɔli la jalisi terrorisme tɛ se ka kɛlɛ cogo si lakanabaliya tɛ se ka kɛlɛ cogo si ni minnu bilalen don a kɛlɛ la n'u tɛ ka kunnafoni sɔrɔ walasa k'u ka baara kɛ a ɲɛ ma ka taa. Lakana tigilamɔgɔw ka numéro ko 80 00 11 20 o b'a yira k'a fɔ ni maa min kɔni mana nin n'a ɲɔgɔnna kɔni ye i mana maa suspect kɔni ye an ka togodaw la i ka nin numéro in wele min b'a to précaution bɛ se ka ta ka kisi ninnu attaque ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ma an b'a fɔ